Octobre kalo tile wɔɔrɔ san 2020 aw minnu b'a filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an b'aw fo danti foli min na cɛ fara muso ka denmisɛn fara makɔrɔba kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni o selen Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An bɛ se ka fɔ ko tare k'a sababuya kɛ a bɛ dɔ tile damadama bɔ bi maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kun sigilen don ka fɛn min makɔnɔ sa o de ye ka cɛmancɛ fanga o gouvernement kura ni ka o sigi an bɛ se ka fɔ o lakodɔnna kabini kunu tilelafana to dunnen kɔfɛ sa minisiri ɲɛma n'o ye Mɔkutari Wani ale ye minisiri 25 ni ka o sigi o minisiri 25 la sa muso 4 o de bɛ a kɔnɔna la an bɛ se ka fɔ ko kabini san 2019 laban na sa u ka baara minnu bɛ nɔ ni a ye tali kɛ sigi ka fɔ ani bɛn kuma kan sa ni baara ninnu hakilinaw a bɔra o kɔnɔna la fɛn kura min n'o o bɛ nin gouvernement kura in o kɔnɔna la sa o de ye k'a fɔ minisiri fɛn fɛn ni a sigira a minisiri si kelen o ma deli ka gouvernement baara ni ka o kɛ an bɛ se ka fɔ minisiri kelen min bɛ a kɔnɔna la sa o de ye Zeyini Mulayi yɛrɛ sa ale kɛra bolimafɛnko minisiri ani yalayala minisiri ye san 1981 ye sa ka taa se san 1991 o ma o kɛra General Musa Tarawele ale ka wagati o kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ fana tuguni k'a fɔ Comité national pour le salut du peuple n'o ye CNSP maaw ye sa olu ye sigiyɔrɔ 3 o de sɔrɔ gouvernement in o kɔnɔna la a sigiyɔrɔ 3 o kɔnɔna la sa ministère de la défense n'o ye minisiriso min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinen bɛ an ka dɛmɛ o masa o minisiriso o bɛ colonel Sajo Kamara o bolo minisiriso min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinen bɛ an ka lakana ma o bɛ colonel Modibo Kɔnɛ o bolo minisiriso min bɛ yen nɔ sa ni a ɲɛsinen bɛ ka jamanadenw ka bɛnkafɔ ni ka o lakile o bɛ colonel major Ismaël Wage o bɛ ale bolo ni a siɲɛ fɔlɔ ye sa coordination des mouvements de la Zawad ni ale bɛ wele ko SEMA ni olu siɲɛ fɔlɔ ye ni ka u sen don gouvernement o baara la kabini u ye bolonɔ bila sɛbɛn ni ka o kɛ ka bɛn kuma ka o fɔ an ka jamana o kɔnɔna la faba kɔnɔna la yan sa a kɛra juin kalo tile 20 san 2015 faba kɔnɔna la yan nɔ an bɛ se ka fɔ olu ka sigiyɔrɔ o ye maa min ye sa o de ye Musa Aga Ataher ale kɛra démission ani fo ka taa se falikoro ɲɛnajɛ o minisiri masa Mohamud Ould Mohamed ale kɛra sɛnɛ ka taa se baganmara ani mɔni o minisiri masa plateforme maaw fana sa olu fana ye u jɔyɔrɔ ye gouvernement kura in o kɔnɔna la olu ka cɛden o ye maa min sa o ye Aruna Ture ale ye baara o minisiri a tila tuguni ka kɛ gouvernement ka kumalasela o fana ye sa Almohamud Aga Iyane ale kɛra maliyɛn minnu bɛ kɔkana la sa ale kɛra olu ka minisiri fana ye. États-Unis jamana marabagaw olu ye u ka nisɔndiya yira ka sababuya kɛ kanga jamana ale ye cɛmancɛ fanga gouvernement ni ka o sigi u y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko o bɛ se ka an ka sariyasun baaraw ni ka olu bɛɛ lajɛlen labato k'u b'a ɲini an ka cɛmancɛ fanga gouvernement fɛ sa k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa an ka kalafili baaraw olu bɛ se k'a labɛn cogoya min na kalo 18 o kɔnɔna la ani tuguni u ye fɛn min laɲini u fɛ k'a fɔ ko an ka jamana marabagaw k'u ka u ka kumakanw ni ka olu latime kumakan minnu ni a tɛmɛna u ni sedaw ma olu fɛ sa ani k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka yuruguyurugu ni ka o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la ani ka bolonɔbila sɛbɛn min ni a ye bɛnkan kuma fɔ san 2015 k'u ka o baaraw ka u kɔfilɛ olu fana la ka tila k'a fɔ an ka jamana marabagaw ɲɛna k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ko walasa dan kana kari maliyɛndenw ka hakɛ la cogoya min na jamana o kɔnɔna la k'u bɛ o ladilikan de di an ka jamana o marabagaw ma kabini san 60 bɔɲɔngo bisa ni États-Unis jamana marabagaw ani an ka jamana u bɛ bolo di ɲɔgɔn ma ko u bɛna waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa o baara olu bɛ se ka to sira cogoya min na an ka jamana a bɛ se ka taa ɲɛ ka se ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɔ nɔgɔ la.
karogɛrɛ diinɛ maa 130 bɔɲɔngo olu de labilala dɔgɔkun laban in o kɔnɔna la an ka jamana marabagaw olu fɛ sa kuma in kɔnɔna la sa a yirala ka fɔ ko u bɛna falen de kɛ Sumɛla Sise ale ni nazaraw ka maa min fana tun bɛ u bolo n'o ye Sophie Petronen ye sa nka Sumɛla Sise ka maaw olu y'a yira ka fɔ ko nin kuma in k'olu tɛ se ka a tiɲɛtigiya k'olu bɛ se ka fɛn kelen min fɔ dɔrɔn o de ye ka fɔ k'olu ye jɔnjɔn sɔrɔ ka fɔ ko Sumɛla Sise ko a bɛ nin na wa ko olu sigilen don ka Sumɛla Sise ka labilali ka o de kɔnɔ. An bɛ taa Gawokaw fɛ yen nɔ Gawo u ka taji marayɔrɔba min bɛ yen nɔ sa tasuma o de donna o la karido octobre kalo tile 4 san 2020 u ka sigida min bɛ yen nɔ sa ni ale bɛ wele ko Aljanabanja tasuma in wulila yen yɔrɔ de la sa u ka maa dɔw ka fɔla sa ko nin tasuma in sababu bɔra maa min na sa ko de ye maa min dɔ tun bɛ yen ale bɛ ka taa taji san na ni ale bɛ bolimafɛn sen fila n'an b'ale wele ko moto ale de kɛra nin tasuma in o sababu ye nka nin waleya jugu in kɛra wagati min na sa a bolila maa si ma dɔn a taara yɔrɔ min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Kɔngokaw olu fɛ yen nɔ Kɔngo jamana ɲɛma n'o ye Felix Tshisekedi ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ale bɛ Gomakaw fɛ yen nɔ kabini tɛnɛn octobre kalo tile 5 san 2020 a yɛrɛ kun ka taa nin dugu kofɔlen na sa a bɛ wagati caman bɔ nka u tun kɛlen don k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ nin dugu maaw sa u bɔra ka jamana ɲɛma ye ni ka a kunbɛn u ka pankurujigi kɛnɛ o la. Madagascar jamana ɲɛma n'o ye Andry Rajoelina ye Andry Rajoelina ale y'a yira kari tɛmɛnen na sa k'a fɔ ko Farmalagasy sa ko ale bɛna baara daminɛ baara min yɛrɛ sa ni a bɛna kɛ sababu ye ni ka pali banakisɛ n'o o ye sumaya ye ka o kɛlɛ ni ani tuguni dengue ale ni covid-19 a bɛna o fana ni ka o kɛlɛ k'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ko ni furako fɔlen ko ale bɛna wele ko Sevoflux yɛrɛ sa ale ye fura yɛrɛ jɔnjɔn ye fɛn min ye o de ye farafin fura yɛrɛ sa a dilannen don ni o de i n'a fɔ u tun y'u ka coronavirus fura min ye ni ka a bɔ ni ale welela ko covid organique ni maa ninnu u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ko walasa k'a yira maaw la k'a fɔ ko nin fura in ko nafaba de bɛ a la. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ yan'o tɛ sa an b'a fɔ gouvernement kura min ni a sigira an ka jamana kɔnɔna la ala ka baara tɛmɛko ɲuman di u bɛɛ lajɛlen ma yarabi ala ka jamana in ta fanga di u ma jamana in bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na ala ka hakilina di u ma walasa maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogoya min na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.